Seorang abang pula. Tidak. Sidon. Alasa. Ini ada kali buana Allah. Ini baru musuh lagi. Tahu fla beliga dab banana kan cuala. Wala foyi kun tɛ ɲana. O bɛɛ bi aja bɔra e bɛ na sali fo. O ye ne ban. Ne kun bɛ fɛ ne kuma la ne bɛ ka sali fo. N'a fɔra ko sali lamɔna anw sen anw ka lamɔ di ka tila anw ye ko dama min kɛ sali ko sali ka kɛ ne san. Udah ini bang. Ini oke. Ada kan pakai. Anu kabali. Ubi dari dulu. Dari sali fulu mani belas sali lebih anjus. Ibe inni fudna non e anche mama do anche ayo na fura ko e balma ke di balma so di o bambulu la bola e ma je muso fo soro ko fu na ku kira muso re ne bo fa o ta ki bo fa ne ko ali sa ga usa da to sensible. A família bem. Eu era que era podo de cama. Sino a focone ga furu ja de cama. E baro. Ni balma ko podo. Tali kai e do ke bu bata. Ale ku ngato ga fu. O be ga usani itai. Ni ke mana dolo ke anje abe kili akoro ausan kuro ere nyeba dibi ni fora idoge muso ni muso ambere banane fila kanya oni sali sigira ngala o ni sisa antina sa iya tisa ni ke wala sa ha ni ke wala ida hila fiha ida ala ka nɔgɔya kɛ ne fɛn dɔ san ka na dunuya la fɛn mun ka di n b'o dɔ san ka na ka di ne i b'a fɔ ne dɔrɔn k'i tɛ sali fo o dɔrɔn de bɛ ne kɛnɛya ya mɛn ala ka nɔgɔya kɛ Nse pero ochuna sare wallahi basite minyo lera bota kata chief murunda awo mesri banfe bismillah isi ari yo sesi do ya mo ba okay ay alhamdulillah o kadali kan wole Mbram sodo bashi tula ni salera diga na maka bela jale la dum bashi tala musu alhamdulillah na jibi ma akai no wallahi nara ni iba ko chuni kan hay ni wele telephone ay bel manya so bi
ala ne yɛrɛ kun ko y'a fiyɛ cogo la n ko bɛɛ ka taa cini kunkurunin de la awɔ mɛ o t'a tiɲɛ bɛɛ de wala n kamana gannen mun ko la ne balimakɛ ne ka denbaya bɛɛ de bananen don subhanallah o tɛ kibaruya duman ye dɛ wallahi tiɲɛ de ko o don ne yɛrɛ ne bɔlen so kɔnɔ yen nɔ Aisha kɔni binna ɲɛna tiɲɛ de o ka ko yɛrɛ ta kɛra cogo di dɛ ka fisa alhamdulillah fɛn fana a to ne yɛrɛ ka madamu ale fana bannen ba sɔrɔ mun yɛrɛ donnen bɛ ale fana na tiɲɛ na a kɛra bana ye a fɔ a kɛra bana ye wagati la an bɛ dugawu kɛ sa ala ka lafiya di bɛɛ ma ka kɛ farijagaw ye bana ninnu bɛɛ wuli a kɛra ye ne bɔtɔla sisan fɛn y'a yira ne la ne yɛrɛ ka muso ko bana in kɔni fɛn fɛn bɛ olu la nin ye k'o bɛɛ ye sali ko de ko ni ne ma sali ko ni ne kɔni ye sali furu k'olu k'ale kɔni k'ale bɛ sa ne yɛrɛ kɔni kamana fo n ka boli ka na kuma ɲɛf'i ɲɛna de ne balimakɛ i lafiya n'o de don a ma se tile ganfɛ naani ma n y'a faamuya sa ninnu ye muso ye cogo min na ne yɛrɛ ye muso ye ten tɔ ninnu a bɛɛ ye kalabanciya de u bɛ nin kalabanciya in kɛ tan de walasa i bɛ saliya saliko in na sali dun i t'a nɔfɛ dɔwɛrɛ la i b'a nɔfɛ furu de la furu dun ye ala ta de ye i lafiya n'o de don dɔrɔn i lafiya kana bɛɛ ni yɛrɛ i lafiya ne yɛrɛ kabini ne donna saliko in daminɛ ne dɔgɔkɛ yɛrɛ filɛ nin ye ne tun ye ale lasigi ka kuma fɔ ale ɲɛna ale ko ko a ɲɛna kojugu mɛ tile fila in na ne ɲɛ b'a la ale yɛrɛ bɛ taa ne a bɛ ka taa kuma dɔw kɛ ka taa kuma dɔw sara ne la a bɛ ka taa ne dɔgɔya cogoya dɔ ne ma se ka foyi subhanallah baron kana n'o fɔ ɲɛna dɛ i dɔgɔya wala o don a taara ne ɲininka ne dalakan de la o depuis kuma jumɛn ko ne y'ale muso dɔgɔya ko ne ye fɛn min kɛ ale muso la ne ye nin kɛ ale muso la tan a taara kumakan gɛlɛn ne balimakɛ furu tɛ taa nin kɔ koyi ni furu kɔni daminɛna dɔrɔn a kuma de ka ca wa dun y'a fɔ dɔnni kɛbagaw y'a fɔ an ka maakɔrɔw y'a fɔ furu n'a daminɛ n'a kumaw cayara taa ni ka segin cayara hɛrɛ b'o furu de la an bɛ ala de deli halisa ala k'i ka hɛrɛ kɛ nin furu na mɛ n'i taara a fɔ lagare ɲɛna ko ne mago b'a la ko ne ma nin faamu dɛ ale ka dɔgɔyama ma se ma fo sisan nɔ ayi ka f'a ɲɛna ba ne yɛrɛ fangana ma ɲɛnafin bɛ yen nɔ ko k'a ka jija cogo bɛɛ la a ka se ma yan nɔ awɔ e k'i kɛ to n tɛna fɛn f'a ɲɛna min b'a to an bɛ gasi ɲɔgɔn na n bɛna la faamuya de komi i kan ka taa dugu kɔnɔ ne sera ne bɛ taa joona i t'i reposer yan dɔɔni tile bɛ farin komi ne bɛ taa le ci teliman de la ka na n bɛ taa an ka gɛrɛn dɔ bɛ yan fɛ i kun b'i reposer sa n bɛ dumuni d'i ma sigi a ka ɲi ok ayiwa ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ɲɛ yarabi ka taa ni ka seginw nɔgɔya Chérie, awɔ sa. Awɔ sa. Wa ne ko jɔyɔrɔ jumɛn de b'e bolo nin dun kɔnɔ ne ye kɔrɔkɛ ye décision ta ka na fo ka kɛ dɛ Ni kɔrɔkɛ tɛ décision ta ne kɔfɛ. donc aw bɛnbakan de don quoi. Jumɛn? Sabu n'i y'a faamuya sali furuko ko in e n'i kɔrɔkɛ y'a décision ta f'a ka kɛ de wa. Ayi to kelen kalama dɛ grand frère kɔni tɛ décision ta ne kɔfɛ du kɔnɔ yan mais i bɛ ka furuko kuma min fɔ sali furuko kuma ye tɛ fɛn kalama o la dɛ chérie tɛ foyi kalama o la donc ne y'a faamu o de kɛlen don k'e bana. K'an bana dama a tun bɛ fɛ k'an faga de. A fa safu la ne cogo di
ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ne t'a fɔ ni Sali furula ka don du in kɔnɔ ne furu bɛ sa m'o fɔ dɛ mais ni Sali furula ka don du in kɔnɔ ko bɛ bɔ a kɔnɔ an ma sigi ni fɛn mun non chérie kana n'o fɔ sa donc ni tɛ fɛ n k'a fɔ i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la o de ka di ne ye. n y'a faamu problème t'a la n y'a faamu sinon i bɛ ka fɛngɛ ko min fɔ ne tɛ grand frère k'o kalama dɛ Sali ka mariage ko ne t'a kalama du kɔnɔ yan mais i ye min fɔ n'o de don i da i hakili latigɛ i b'i sigi ne la o tile fila i ye n faamu wa. n y'a mɛn. d'accord n bɛ na. Kan sɔgɔmata tan fardo hausa lawano abante ke sha torom tan min tilara umane soro chogodi kunu ne baro ya fun tela I ka ko sɔnja in da sɔrɔ mun na i bɛ tila ka na ɲininka k'i bɛna an fo k'i muge bɔ n na ala kana ɲumanbɔ sɔrɔ mun na ba b'i sɔrɔ yo Asta Salimwa hali se i ka sɔrɔ ma ban fɛn juguyara koyi ne yɛrɛ ta bɔra sisan ka fisa ça va basi tɛ a ka fisa dɔɔni ka fisa ta banna sisan Fatu ne yɛrɛ wulila k'an yɛrɛ sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ a ma diya ne ye ne tun kan ka sa de Fatu n tɛ maloya ko ya n'a fɔra an bolokɔrɔdenna mun ko bɛna ta ka fara an kan Asta n'an ko k'an bɛ nin da nin kan an bɛ kɛ sufu de ye bari o ye baron ka laɲini latigɛlen o tɛ Sali ka jɔ bin ne minɛn kɔnɔ an bɛ wuli k'an jɔ nin ko la halisa ne tɔ tɛ ne yɛrɛ nin na dɛ mais n'an ma wuli k'an jɔ nin ko tɔ bɛ fɔ an kɔ an b'a fisa dɔɔni sɔrɔ min ka ban ka wuli koyi n'an bɛ min kɛ an k'o kɛ nin ko in na sinon kɔni nin ko tɛ se ka to tan sa Sali ka don yan Sali ka fara an kan yan Sali jamani bɛ bi cogoya min na k'o yɛrɛ de bɛ ka ne faga n'a bɛɛ
wa i mana fɔ ko kelen o y'a sɔrɔ baro y'a défense ta n'o furula ka fara ne kan o tɛ ne ka buru sisilen yan k'a fɔ i ta ka jugu na ne ta ne yɛrɛ de ye den ye yan denw ye biɲɛ gili juguna na ne grand sœur ma miiri ne kɔni tɛ kelen ni fila ko n balimakɛw mana bila yɔrɔ n balimakɛw mana bila ale kun kan ka nin ko kolokolo mɔgɔ min kun kan ka nin ko dala sa o y'an buramuso ye mais ale de y'a ko tɔ sinsin ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni ni Sali kɔni furula ka fara an kan yan Sali ye su ye sa ale lafiya ɲini k'a sɔrɔ a tɛna kɛ yɛrɛ an kun ye kuma min fɔ o kelen de don e ka kɛnɛya dɔrɔn an k'an jɔ an sen kan i ka bana in ne yɛrɛ mangɛnɛ sa an bɛɛ banna sa nka e ne kanu koyi i yɛrɛ t'a juguyara nin ko in na ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan n'Ala deli Ala k'i kɛnɛya koyi i bɛ mun de fɛ de jɛgɛ naji ou bien n ka kɔngɔ de dilan ka vinɛgirini k'a la o ka di ye bon n b'o labɛn sa ka na ayi kɔngɔ min bolo n b'o dilan san ka n'o di ma sokɔnɔna ma nɔgɔ mais furu fana ye Ala ta de ye donc n'ale y'a laɲini ko k'i k'a muso ye an bɛ e de ka lahalaya ɲininkali kɛ fɔlɔ n'i ye min fɔ donc an bɛ sɔrɔ k'a dɔn an bɛ tɛmɛ sira minnu kan. Ne ka kuma mais n'a y'a kɛ cogo min na ne b'aw kɔnɔ. Ne ba bi ka dugujɛ hali bi nin den nin dalen bɛ sunɔgɔ la ne ye kabako ye dɛ Sali o ma tɛ fɛ ka wuli yan tiga du hali bɛna se hali bɛn ma daraka bi fɛnɛ sa tɛ tiɲɛniya dabila ne tilala ka t'i ka dumuni kɛ k'a ɲuman bɛ da i ni sunɔgɔ de tɛ to ka baara dɔɔni kɛ tuma ne taara cɛlasigi a bɛ kɔnɔ ko ne bɛna tɛ ka cɛlasigi k'i nɔ la ba de bi ɲɛ la wuli ka t'i ka dumuni kɛ ne den tiɲɛna n ko da in sa An sɔgɔma ça va Sali i ma kɔnɔna jugu ka baara la ye ala a ka minɛn kolonya tobila y'a la a taara an ka babibara fana d'a kan Sali o tuma ni ɔkɔli tɛ wagati min na e fana tɛ se ka soli ka wuli mama e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kalan kɔnɔna la mɔgɔ bɛ to ka soli ka wuli ka taa kalanyɔrɔ la mais ni congé bilala fo que mɔgɔ ka to k'i reposer don ni dugu jɛra a ka di denba bɛɛ ye den ka k'i kɛrɛfɛ k'i dɛmɛ i ka baaramisɛnninw na wɔrɔ jɔsi hali ka da kɛ ne bɛ nafɛn min san e tɛ se k'olu dɔw susu ye Sali fɛnɛ sa i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye i ka baara dɔɔni kɛ ni tilala tila i ka taa ko ayi dɛ o kelen i bɛ t'o ko dɛ wɛrɛ ne yɛrɛ mun ye jɔyɔrɔ ne yɛrɛ de u bɛ to k'a fɔ ko ni den musomanin ko ne kɔrɔbayara sisan ni Ala ye ne dira cɛ ma ko ne furu laadaw bɛɛ kɛra sisan ba bɛ mɔgɔ lase ka kuma minnu fɔ i n'a fɔ furu kɔnɔna ko n y'a faamu sisan ni den musomanin na taa cɛla la donc yan'a ka bɔ du da fɛ ba b'a lasigi ka ladi a kan ka ko minnu kɛ yan e fɛ ne ko de kɛ wɛrɛ o de ka di ne ye sisan n'a sɔrɔ ne taatɔ de sisan ne ka furufɛnw bɛɛ kɛra a ka di ne ye ka ne lasigi e de y'o kuma min bɛɛ fɔ o de ka di yan problème foyi t'a la Sali tellement que e kanu ne se kɛ ne kɛ e ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i cɛla la walayi ni ba ɲɔgɔnna yɛrɛ tɛ e ne bɛ ɲɔgɔnna ye baw la a bɛ kɛ cogo di ba bɛɛ ka ɲi mais ne ba dɔrɔn de ka ɲi den musomanin na ba kan ka diya de sa Sali ne min kɔnɔna kuma fɔ ne bɛ taa fɔ jɔ ye kɛnɛma o tuma i b'i jugu sara ka bɔ a don ma ka sɔrɔ ka taa fɔ ye o ka sɔrɔ k'i jaba yala kɛnɛma i fɛnɛ sa sisan ne tilala ne b'a ko ɔrɔ i bɛ ka kɛ kegunyɛri kan ne hakili la bɔ ni koli kɔ i bɛ nin kelen ni kɔ dɛ wuli ka taa ni ko fɔlɔ Sali
sadi n'a fɔra e ɲɛna k'e bɛ bɔ ka so ka na anw cɛw minɛ la e bɛ da la sadi baro ko k'a bɛ furu n'a fɔra k'e bɛ fara ne kan i bɛ da la ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ni baro ye ta ka fara ne kan sadi ye su m'o o kɔni dɔn tɛmɛ ka taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ subaga